Muhammadu khairul wara man jana mubashira shauki lil khairil bashari aliasimi iliatohari almustafa min mundore atoairil mundoare yazdadu shauki kullama ayandura kubaniya mama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم من دون أم تغينا الله سبحانه وتعالى في قبل الشيطان تورما ولا دم دم تفلا في أما زمان الله سبحانه وتعالى لا كدمنا الله سبحانه وتعالى تكبر كما الله سبحانه وتعالى من فرانغا إن شاء الله تعالى بارم بين سبابا ما. السلام عليكم برولا أم صلى على ربك صلى الله عليه وسلم. أنا جنيان زنمو أنا بنا سنمو الله سبحانه وتعالى يا مر سنمو القرآن نسولا مؤمن حكيم منو نندر على على يلا أندر على ربك صلى الله عليه وسلم ككرا يلا قال على بنينا في أنغا دوكو على ربي. السلام عليكم الله سبحانه وتعالى إن ولا نمندون ينا في أيتو أنغا كنمندون أويه. السلام فربا جما كلو على صلى الله عليه وسلم سرات أنفه أنغا سانو تسكا سرا نانيا نفلو بفرا نيونغا كامسو نانديون بفرا نيونغا كانغا جيلا تيكا سيكو بفرا كا دي على ربا ما أتا سرا بو الله سبحانه وتعالى يعني أنفه كانغا على صلى الله عليه وسلم سرا ني دوكوي كو دي على سرا بو الفودي ماكو سولي سولي كلي كا تشايا jeni lahara kunanja sɔrɔli sababu do a to an ka hakili sabakɔrɔtɔ a la. Asilamaw an bɔr'o la an bɛ foli di alisilamɛ cɛman a n'a musoman ma. Usikum bi taqwallahi alazim. Muminnu b'a ladi n yɛrɛ kun ladilen kɔfɛ a to an ka jɛ an ka siran Allahu subhanahu wa ta'ala ɲɛ. Uhadhirukum min ma'siyatihi da'iyati ila azabihi alim. N b'a ladi n yɛrɛ kun ladilen kɔ a to an ka jɛ an ka seko bɛɛ lajɛlen kɛ Allahu subhanahu wa ta'ala ko an ka min to an ka dabila. Asilamaw diɲɛ ni lahara bɛ sɔrɔ nin de ye. A fɔ nin de ma ko ala ɲɛsiranɲɛ. Ala ɲɛsiranɲɛ de ye alqiyamu bi awamirillahi azza wa jal, ka wuli k'i jɔ i seko damajira la ni Allahu subhanahu wa ta'ala ka yamaruw ye. Balimakɛ n balimamuso, Allahu subhanahu wa ta'ala tɛ foyi tɛ fɛn min se tɛ jɔn ye Ala t'o ɲini i fɛ, min se b'i ye a y'o de ɲini i fɛ. Allahu subhanahu wa ta'ala ko i ka dan yɔrɔ min na i jija i ka dan ye. Allahu subhanahu wa ta'ala ko i ka min kɛ i jija i ko i seko bɛɛ lajɛlen kɛ o kɛli la. Alqiyamu bi awamirihi. Allahu subhanahu wa ta'ala ko i ka min kɛ i seko bɛɛ lajɛlen kɛ ayiwa o kɛli la. Wali tiɲɛna an nawahihi, a ko i ka min to i seko bɛɛ lajɛlen kɛ a toli la. Ni maa min ye cɛsiri ka balo nin balojogo la, alhamdulilahi rabbil alamin, a bɛ f'o tigilama de ma ko a hakilitigi, a f'o tigilama de ma ko a y'a nakun dɔ diɲɛ sosigi la yan. Diɲɛ ma diya cogo o cogo a bɛ laban ka ban. An bɛ Ala deli, hakili ɲuman bɛ Ala fɛ, Ala sɔrɔ k'o di an ma. Basabu Qur'an na sura Ala yɛrɛ y'a fɔ an ye ko Ala bɛ kuma hakilitigiw de fɛ. Nin b'a jira an na ko ne maa min ye tulo cɛ ka bɔ Ala sɔrɔ ka yamaru kɔrɔ, i kɛra hakilintan ye. Ala kana an fara hakilintan jamakulu kan. Ala ko k'a ka Alaya kama. Wa alamu hadanillahu wa iyyakum. Ala kira mandenw n b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ Ala ka ne ni aw kana. N b'a fɔ a k'a dɔn wa ja'alna min allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hali bi an b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ Ala ta'ala k'an fara jamakulu kan, jamakulu minnu u bɛ kuma lamɛn nka kuma la ɲuman u bɛ tugu o de la. An bɛ Ala deli Ala ta'ala k'an fara o jamakulu kan. Ala kira mandenw b'a fɔ a k'a dɔn bi annana jalasna fil jalsati al-ula wa sittin. Ni y'an sigilen sigi 61 na, a timɛ cogo ɲuman bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ Ala k'o nɔgɔya an ma. An se kɛra fawqa al-minbar al-fiqh maliki, minbar al-fiqh maliki sanfɛ kalanbulon min n'an y'a sigi Allahu subhanahu wa ta'ala jate kama, Allahu ta'ala ka kuma kɔkɔrɔma dondoli kama, Allahu ta'ala ka diinɛ ayiwa dɛmɛni ni a sankɔrɔtali kama. Ya Rabbi, kalanbulon in a ɲɛnamayali o kɛnɛya ani o musaka Allahu ta'ala k'o nɔgɔya an n'an balima alisilamɛw ma. Ya Rabbi, Ala k'an dɛmɛ baara in ka kɛ ibtigha liwajhillahi azza wa jal, Allahu subhanahu wa ta'ala ɲɛda ɲinini kama. Qabla al-khawdi fala maqsadi, yan'an ka don walada la, nahmadullah jalla sha'anuhu. An bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala tanu ka Ala barika da, Allahu subhanahu wa ta'ala ka ko kɔrɔta mɛn an yaj'al an ja'alana mutamassikina bi mirati qawmi. An bɛ Ala tanu ka Ala barika da. Barisa Alahu subahana taala ye nin tile in n'a tiɲɛ, tile in n'a fereke. Ala sɔnna ka anw kɛ ayiwa mɔw ye, maa minnu kɛmɛ ka jamakulu dɔw ka finikun minɛ, an kɛmɛ k'u bolo minɛ, zahirina alal haqqi la yadurruhum man khalafahum. Jamakulu minnu u bɛ Ala ka tiɲɛ jɛlen kan, maa min n'u mana fɔ ɲɔgɔn kɔ, i n'u ka fɔ ɲɔgɔn kɔ tɛ foyi se u ma, a tɛ baasi siyasi se u ma, a t'u tɔɔrɔ ni misakala zarati ye. Ala ka sasuma n'a ka sahabaw ni maa ka kɛta n'olu ka kɛta fɔra ɲɔgɔn kɔ, a b'e de tɔɔrɔ, a tɛ tɔɔrɔ se ninnu ma. Ulama urasihuna minnu tugura alakira sasuma n'a ka sahabaw la, n'i ka kɛta n'olu ka kɛta fɔra ɲɔgɔn kan, a b'e de tɔɔrɔ, a tɛ tɔɔrɔ se ninnu ma. O kama alhamdulilah, an bɛ Ala fo k'a barika da tile in n'a tiɲɛ. Ni Ala taala ye maa min kanu ka hakili ɲuman d'i ma, k'i y'a dɔn ko tiɲɛna alimamba maa naani filɛ sira min kan, nin de ye hakika ye. Walahi, ni tiɲɛ bɛ silamɛya la, nin y'a dɔ ye. Ni min ma se Ala ma k'o minɛ k'i bolo cɔrɔ o la, i yɛrɛ ka se ka sigi o kan, fiɲɛ kana taa n'i ye, mankan kana taa n'i ye, o bɛ Ala de fo kun bɔ, o b'a barika da kun bɔ. Asalamu, an bɛ Ala de fo o la, ka Alahu subahana wa taala barika da o la. Qala al-allama alhaji Seydi Malick Sy, an ka dɔnni gɛtɔrɔ dɔ tun b'a fɛ Senegal jamana kan yan. Alahu subahana wa taala ka jɔn ɲuman dɔ, Alayi Seydi Malick Sy, a ko a ka kitabu dɔ la, Zajrul Qulub, a ko laqad laqina zamanan a'jaba zamani alkhayru fihi la shakka ala dakhani. A Ala Seydi Malick Sy kun ye dɔnni gɛtɔrɔ ye, Ala y'a seere ye. Malick Sy ko a ka kitabu in na, a ko ale Maliku tile bɛnna ni waati min ye, ko a kamana gwana, tile tile jugu ye. Ko laqad laqina zamanan a'jaba zamani, k'olu ka tile tile kabakoma ye, ko maa bɛ kabakoya la. Alkhairu fihi la shakka ala dakhani, ko hali n'i ye kuma hɛrɛma mɛn a tile la, ko sika si t'a la k'i b'a sɔrɔ a kuma dafan dɛ, nagasi dɔ b'a jɛ, sisi dɔ bɛ a kuma na, o kɔrɔ ye fili wɛrɛ bɛ ayiwa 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 tiɲɛ cɛ la. Nin ye ayiwa ale Seydi Malick Sy ka faamu ye a tile la. A silamɛw, ni nin kɛra olu ka tile, an bɛ Ala de deli, Ala ka hakili ɲuman di an ma. A ko mun y'ale kamana gwan? Qawmun du'atun ila nirani la nusiru qulil mujibu lahum yurmal jami'a bini. Ko olu tile ni jamakulu dɔw tile bɛnna, o jamakulu olu bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala ka kuranna aya yɛlɛma k'a k'u sago ni dungɔ ye. O jamakulu olu ka kana fɔ mɛn alimamba maa naani ka kana kɔ. O jamakulu ka kana fɔ mɛn alakira sallallahu alaihi wasallam bɔnnaw ka kana kɔ. O jamakulu u ye sɛbɛnni kɛ ka jɔ alakira sallallahu ka sunna cɛw kan, alakira sallallahu ka ayiwa diinɛ Allahu subhanahu wa ta'ala y'a kalifa ŋana minnu ma, n'u y'u ni an'u farikolo di Allahu subhanahu wa ta'ala ma, k'a di alakira ba ma, ka alakira ka diinɛ dɛmɛ n'a ye. U ka ɲɛnamaya kɔnɔ, u ma fɛn wɛrɛ kɛ fo nin diinɛ ye hidimani. U ye bigi ta ka sɛbɛnni kɛ olu kan, k'o kelen kelen bɛɛ kɛ maa lanɔgɔlen ye, k'o bɛɛ lagosi, k'o si ka tawhidu man ɲi. Ibnul Hajar al Asqalani ye diinɛ gɛtɔrɔ ye min ye bigi ta ka Imam Bukhari ka sunna fasani an ye, k'a kɔrɔ fɔ an ye. U ye sɛbɛnni k'a kan k'a ka tawhidu man ɲi. Imam Nawawi ye Muslimu kɔrɔ fɔ an ye, u ye sɛbɛnni k'a kan k'a ka tawhidu man ɲi. Imam Qurtubi b'o cogo kelen la. A tɛ se ka jate, a tɛ se ka fɔ ka ban. O tuma Imam Malik ko, ayiwa Imam Malik si ko ko ale kamana gwana a tile la, ko ale tile bɛnna ni nin jamakulu tile ye. A b'a ɲini an fɛ an ka hakili to, an ka hakili sɛbɛkɔrɔ to an yɛrɛ la, ko almujibu lahum yurmal jami abini. Maa o maa ye ninnu ka kana minɛ, k'u ka wele jaabi ka tugu u la, k'u ka dunu kan ka di, k'u yecogo ni cɛ ka ɲi, k'u ka lahalaya bɛ maa malasa, ko tigilama bɛ kɛrɛ tasuma na, siga foyi t'a la. Barisa n'i ka kana ni alakira sasama ka sahabaw ka kana fɔra ɲɔgɔn kan, i bɛ fili. N'i ka kana ni dɔnni gɛtɔrɔ ninnu ka kana fɔra ɲɔgɔn kan, i bɛ fili. O tuma an bɛ Ala fo ka Ala barika da, Ala subhanahu wa ta'ala min ye hakili ɲuman di an ma, fo an sɔnna ka to an faw an'an mɔkɛw kɔ, fo an sɔnna ka to nin dɔnni gɛtɔrɔ ninnu kɔ, fo an sɔnna ka to Maliku bɔn Anasi n'a ka kalandenw kɔ. Ala subhanahu wa ta'ala dama de bɛ se k'o kɛ. O ye garisɛgɛ sanuman de ye. Ala subhanahu wa ta'ala y'an kanu ni a ye. Hali bi an b'o bonya de fɔ alisama forobajamakulu ye, mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ k'o ye garisɛgɛ dɔ de ye Ala fɛ. O mɔgɔw k'u hakili sɛbɛkɔrɔ o la. Ni maa min ɲɛ yɛlɛla k'a sɔrɔ la i fa ni mɔgɔw bɛ nin ɲɔgɔn na kana ɲuman kan, a dɔn ko kura tɛ se ka na bilen min ka ɲi ni nin ye. A tɛ se ka kɛ, a tɛ se ka kɛ, kɛcogo t'o la, tile yɛrɛ tɛ sɔn a ma. O tuma Ala subhanahu wa ta'ala y'i garisɛgɛ a bɛɛ la ɲuman na. Lada i ya k'i bolo fori ka bɔ o kɔrɔ ka taa to ayiwa ayiwa maa dɔw ni ɲɔgɔn cɛ. N'i y'u ɲininka bi, u bɛ dɔ f'i ye. Sini n'i y'u ɲininka o kuma den kelen la, u bɛ kura wɛrɛ f'i ye. An bɛ Ala deli, Ala ka hakili ɲuman di an ma. Ala ko k'a ka alaya kama, Ala k'an kana, Ala k'an sabati nin dɔnni kɔrɔ jɛlen ninnu kan. Yaqulu al-allama al-akhdari rahimahullahu ta'ala, a dɔnni kɔrɔ kitabu fɔlɔ min n'an y'a dayɛlɛ a ye, a y'a bolo cɔri a la, alisilamu, a y'a hakili sɛbɛkɔrɔ to a la, foyi t'a kɔnɔ fo n kalannen kɔ ka si dɔn, n kɛlen kɔ kɛ ji di Alahu subhanahu wa ta'ala ma, n bɛna Ala ka diinɛ baara, Ala yɛrɛ ɲɛda ɲinini kama, n bɛna gafe sɛbɛn ka Ala kira ka diinɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye. Lakitɛritigiw ka baara sigira o de kan. A faamu cogo ɲuman bɛ Ala bolo, Ala k'a nɔgɔya an ye. Ala ko k'a ka alaya kama. Lakitɛritigi ko Ala k'a n'a sara kayira la. A ko wasajada al-ba'diyya fima qad waqa. Walada tɛmɛnen na, an ye kiiti minnu fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛ f'i ye. A ko a kiitiw bɛɛ lajɛlen la, kiitiw bannen kɔfɛ, seli bannen kɔfɛ, ko a ɲininen don a tigilama fɛ a ka baada sujudu kɛ, tenduruko fila, ka tahiya kala, ka salamu bila. A ko wazakiru sujudi ba'da an rafa ra'san min allati tali tamada ala salatihi wa ukhran zada. A ko ni maa min n'a hakili jiginna na ko tenduruko kelen ye ale ka seli jɛ, ayiwa, arakan dɔ la, jɔliko dɔ la, a hakili b'o ye waati min na, o kɛra ba'da an rafa a ra'sa, o y'a sɔrɔ ale y'a kunkolo kɔrɔta, min allati tali, arakan min damɛ rak'atul khalali kan, fili y'a sɔrɔ jɔliko min na, jɔliko filanan min damɛ o kan, ale y'i, ayiwa, i kɔ kɔrɔta ka b'o la kaban. O kɔrɔ ye a y'o pinbere kɛ kaban. Fatahu mahallu tadaruki, a bɛ se ka segin ka na tenduru in nɔfɛ yɔrɔ min na, o waati taara ka dankɛ. Ayiwa, koko jɔra, ayiwa, arakan fila ni ɲɔgɔn cɛ, a tɛ se ka pan bilen koko in kunna k'a bɛ taa nin baara in kɛ. Tamada, ko a tigilama bɛ tɛmɛ ni a ka seli ye. I ka seli jɔko filanan min ni tenduru y'i bali, ayiwa, tenduru y'i da a na, i nana tenduru ko kelen kɔ, i hakili b'a ye waati min na, a y'a sɔrɔ fo jɔko sabanan na, i kunbere minɛna f'i kɔ wulila. Sisan kɔni i tɛ se ka segin kɔ bilen. Lakidaritigi ko tamada, ko a tigilama bɛ duumi a ka seli kɛ seli fɛ. Wa ukhran zada, seli banyɔrɔ la, a bɛ na ni jɔko kelen wɛrɛ ye ka fara a ka seli kan, barisabu seli jɔko naani min b'a bolo, kelen jɛnen don a la. Ni jɛgɛden naani b'i bolo, ni kelen dolila a la, i b'a bɔ a la, i bɛ kelen wɛrɛ ɲini ka bila a nɔ na. A ka kuma kɔrɔ ye o de ye. Jɔko naani ɲuman min b'i bolo, tenduruko kelen taara ka bɔ a la, farida don, la yujbaru bi sujudi, tenduru tɛ se ka kɛ k'a furakɛ. O tuma i b'a a jɔko hakɛ jate tigɛ ka bɔ i ka seli la i hakili fɛ, ka na ni ayiwa jɔko wɛrɛ ye. A ko waliyabni fil mulagati wal qabliyi fil ulayayni fi siwal ba'di. A ko nka a tigilama ka jateminɛ kɛ, n'a sɔrɔla a ye, ayiwa, arakan min keru sisan, a b'o arakan filɛ ni hakili ye, a ye hakili sabakɔrɔ to a yɛrɛ la, a ka misɛn, a ka gɛlɛn, a b'o jɔli ko kelen, a b'o filɛ. N'a sɔrɔla k'o ye, ayiwa, jɔko fila fɔlɔ dɔ ye, jɔko fila fɔlɔ, i bɛ alifatiya de kala o la, wa i bɛ suran kala ka d'a kan. N'a sɔrɔla jɔ i ye arakan min jate tigɛ ka bɔ i ka seli la sisan, barisabu tenduruko kelen b'a jɛ, a arakan ma se ka dilan, i hakili b'a ye waati min na, a y'a sɔrɔ a dilan waati tɛmɛna, a tiɲɛn'i bolo. Ko n'a sɔrɔla, ayiwa, fɔlɔfɔlɔ ta fila don, ayiwa, a tigilama ni seli banna, a bɛ tenduruko fila de kɛ ka kɔn sujud, ayiwa, salamu bilali ɲɛ, a bɛ kabila de kɛ. Wa fi siwal ba'di, nka n'a sɔrɔla araka min kerunna ka bɔ i ka seli la, i ye min jate tigɛ ka bɔ i ka seli la, n'a sɔrɔla ko labanda fila de don, labanda fila in na, alifatiya dama de bɛ kala o la, surandi fara a kan, ayiwa, a tigilama bɛ dɔ fara a ka, ayiwa, jɔko, ayiwa, kelen wɛrɛ fara a ka seli kan. Ni seli banna, a bɛ baada de kɛ. A ko watabtulu salatu bi salami min dabitin yashukku fil itmami. Ko seli kɛlen k'a ban, a bɛ tiɲɛ ni salamu bilali ye ni siga ye. Maa min n'a ka seli dakɛɲɛna, seli dakɛɲɛna ye waati min na, a tigilama sigilen yan'a ka salamu bila, a sigara, ayiwa, seli dakɛɲɛni ni seli dafali ni seli dafabaliya la, a y'i tugu o siga in lahalaya la ka salamu bila, seli bɛ tiɲɛ ni o ye. Ala ka hakili ɲuman di an ma, Ala ka faamucogo ɲuman di an ma. Asilamɛw, nin yɔrɔ in a misɛnya kama, hali bi insha Allahu ta'ala, Ala ka gɛtɔrɔ ye walawalali dɔ kɛ a kan. Ala sa ture jazahullahu anna khaira, Ala ka ala Imam Saadu sara kayira la, a ye walawalali dɔ fara nin yɔrɔ in kan. An bɛ jɔ ala lisan kalamihi, a ka bigi dalanɛ kan, bil idahi wa tafsili, ka walawala alisilamɛw ye, jango a ka se ka faamuya. Barisa an filɛ ka yɔrɔ min fɔ sisan, a bɛ fɔ nin de ma ko lahadari lulayayini. Nin yɔrɔ in de ye asabu asabu makani, nin de ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la, ayiwa, gɛlɛma ye fi kitab al-akhdari, lakhdari kitabu la. O tuma faamu cogo ɲuman, insha Allahu ta'ala, nin y'an don dɔ ye sisan Alasa Ture nɔfɛ. N'a sɔrɔla a denkɛ n'a balimakɛ min sigilen filɛ, k'o t'a sidɔn, Alasa kun y'a sidɔnbaa ye, dɔnni ŋana kun don an ka jamana in kan yan, dɔnni gɛtura kun don. Alasa ye diinɛ baara lillahi subhanahu wa ta'ala, Ala jate kama. Ne ye Alasa ye ne ɲɛ ye, a ma caya, nka n'i y'a ye bɔlɔn kɔnɔ, kare kɔnɔ, i b'a dɔn ko walahi cɛkɔrɔba min fɔra ko Sadu Ture nin don. Alasa min fɔra ko, ayiwa, kalanbaa don, a ka lahalaya bɛɛ b'a jira i la, a ka yɛrɛ kɔlɔsi bɛɛ b'a jira i la k'a fɔ nin ye dɔnni gɛtɔrɔw dɔ ye. Ayiwa, yɛrɛ jira t'a ka diɲɛ foyi la, yɛrɛ sankɔrɔta t'a ka diɲɛ foyi la. Alasa ka fɛn bɛɛ lajɛlen kun sigilen don lillahi subhanahu wa ta'ala, Ala yɛrɛ jati kama. Ni kun ye Sadu ka kalanden ye, n'i ye hadisa kala Sadu sigilen ɲɛna, walima i ye kuranɛ aya kala Sadu sigilen ɲɛna, maa 1000 jɛ la, n'i filila a la, Sadu bɛ wuli k'a jɔ ko i ye min fɔ sa, jɔnni y'a f'i ye? Ne Sadu ma nin f'i ye. A bɛ fɔ nin de ma ko jigi sɛmɛ yɔrɔw ma, a bɛ se k'i ka diinɛ sɛmɛ minnu na. Ala ka hakili ɲuman di an ma, Ala ka gatura ko ko yani anna man lam yatazakkaru sujuda, ko lahdarti kan kuma a do ɲɔgɔn kɔnɔ, ko a ka kuma kɔrɔ ye maa min hakili ma jigin tenduru in na illa ba'da rafi ra'sihi min rak'ati allati tali rak'ata naqsi, fo a y'a sɔrɔla a kunkolo kɔrɔta la ka bɔ jɔko la, jɔko min da bɛ nagasili jɔli kan. Nagasi y'i sɔrɔ jɔli min na, i hakili b'a ye waati min na ko tenduru taara k'i to, a y'a sɔrɔla i kun kɔrɔta la ka bɔ o jɔli ko in yɛrɛ kunbereminɛ na kaban. A ko fala yarji'u ilayhi, ko a tigilama kana segin dɛ, li fawati tadaruki, ko taa ka segin waati, ko kɛ waati de b'o la seli kɔnɔ sariya ɲɛ, ayiwa ka faamu na ko waati taara ka dan kɛ bi aqdi rak'atil muwaliya, araka min n'i b'o la sisan, o kun sirili min n'o kɛra dɛ, i y'o kunbereminɛ min kɛ dɛ, k'o de kɛra ayiwa koko ye i ni dɔ in cɛ, i tɛ se ka segin ka taa mɛn bilen. Ko bal yulghi rak'ata sahwi, ko a bɛ ɲinɛ ayiwa araka in, k'a b'o de keru ka bɔ a ka seli la, wa yazidu rak'atan ukhra, a bɛ jɔli ko wɛrɛ jidi a ka badalaha, k'o bila a nɔ na, wa yasjudu sujudan qabliya, n'a tilala a bɛ ten ayiwa seli ban dɔ la, yan'a ka salamu bila a bɛ tenduru ko fila kɛ min bɛ wele ko qabla sujudu, ka kɔn salamu bilali ɲɛ, ka tahiya kura k'a la ka salamu bila. In kanat rak'atul mulghatu, a ye jɔli ko kelen min keru sisan, n'a sɔrɔ o jɔli ko in o jɔli in minal ulayayni, k'o bɛ seli ɲɛfɛta fila la, seli fana na sisan jɔko fila fɔlɔ, n'a sɔrɔ min geruna ka bɔ a la, n'a sɔrɔla ayiwa o fila dɔ la kelen don, walima lazara la n'a sɔrɔla o fila dɔ la kelen don, walima safo la n'a sɔrɔla o fila dɔ la kelen don, walima fitiri seli la n'a sɔrɔla o fila dɔ la kelen don, n'a sɔrɔla ɲɛfɛta fila in don, ko a b'o ayiwa a bɛ o dilan ni qabla sujudi ye. Idha kanat rak'atul mulghatu min al-ulayayni, n'a sɔrɔla min keruna sisan n'a bɛ ayiwa a bɛ jɔko fila in cɛ la. A ko walam yatadhakkarha, ale hakili m'a ye fiyewu, illa ba'da aqdi thalithati, fo sabanan ayiwa kunbereminɛ kɛlen kɔfɛ, lijtima'i ziyadati rak'atin wa nuqsani surati min thalithati. A sirru yɛrɛ ye yan de ye, a gindo ye nin de ye, ala sa ninnu de bɛ se ka nin ɲɛfɔ mɔgɔw ye. A ko mun na i ye kabila kɛ sisan? A ko kabila in kɛkun de ye lijtima'i ziyadati rak'ati, arakan kelen jidira ayiwa i ka seli kan, wa nuqsani surati min thalithati, ayiwa sura nagasira ka bɔ i ka ayiwa jɔko sabanan na. I ye jɔko sabanan bila jɔko filanan nɔ na, ayiwa fan dɔ fɛ i ye jidi kɛ, fan dɔ fɛ i ye nagasili kɛ. I ye jidi kɛ yɔrɔ jumɛn na? I ye jɔko kelen fara i ka seli kan. I ye nagasili kɛ yɔrɔ jumɛn na? I ye jɔko kelen bila ayiwa jɔko kelen dɔ nɔ na, jɔko kelen min ni alifatiya ni suran b'a la. I ye jɔko kelen min bila a nɔ na, alifatiya dama de b'o la. Alhamdulilahi rabbil alamin. N'i ye ninnu dɛgɛ bila, i bɛ taa yɔrɔ jumɛn? N'i ye ninnu i ka diinɛ bɔ ninnu bolo, i bɛ taa feere yɔrɔ jumɛn? I bɛ taa san yɔrɔ jumɛn? Ala ka hakili ɲuman di an ma. Alasa Ture y'a ɲɛnabɔ an ye sisan. Ne hakili la lahadari lulayayini min n'a bɛ fɔ k'a bɛ mɔɔw siri, k'a bɛ mɔɔw fereke, k'a bɛ ɲaami mɔɔw ma, Ala ka gatura y'a yɛrɛ kɛ nin y'a minɛ kelen a kunna, nin y'a yɛlɛmani a kunna, a ye taa n'a ye. Ala ka hakili ɲuman di an ma. Ala ka Alasa yɛrɛ sara kayira la. A bɛ yɔrɔ min na bi, Ala subhanahu wa ta'ala ka hinɛ ni alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen la. Ala ko k'a ka alaya kama, Ala ko kɛ alakiraba sallallahu alaihi wasallam n'a bɔnna sanamu barika kama. Alasa ko ko allati raj'ata thaniyata ala qa'idati taghlib an-nuqsani ala ziyadati, jɔliko laban min n'a a yɛlɛmana ka kɛ jɔliko filanan ye, ko ka'ida min b'a kɔrɔ n'a jɔmɛ o kan, o de ye nagasi ni jidi ma jɛ seli la yɔrɔ o yɔrɔ la, a dɔn ko kiiti bɛ di nagasi de ma. Kuma bamanankan jɛlen ye min ye k'a ɲɛf'i ye, o de ye jɔn k'i cɛsiri, kana sɔn ka taa ni Ala ka juru ye kiyama. N'i taara Ala taala ka juru ye kiyama, n bɛ se ka ala zarati a sara t'i bolo, wa maa ti ayiwa maa ta sɔrɔ kiyama. E maa ma kuranɛ na so la, Ala taala b'a fɔ an ye, Ala k'a dɔn nɔgɔya an ma, ko siratu sanfɛ minnu ye diɲɛ kɛ fisigi meleke ka diɲɛ ta k'a da u kunna, ka diɲɛ kɛ nidungɔ kɛyɔrɔ ye, u ye diɲɛ ayiwa muso dagamana bɛɛ tulonkɛ, u ye diɲɛ dulɔ dumanw min, u ye diɲɛ kɛ ayiwa girinkajɔ ni horokɛyɔrɔ ye, u y'u seko bɛɛ kɛ adamadenw na, u ye mɔɔw tɔɲɔ tɔɲɔni dan na, minnu ye diɲɛlabɔ kɛ ten, nka u sunna, u selila, u ye silamɛya in fana kɛ ayiwa u seko damajira la, ka fara nin tɔɲɔni ba in ne ni ayiwa nkɛwale juguba in kan. Ko alikiyama jɔ don, n'Ala sɔnna taala ye kiiri tigɛ mɔɔw ayiwa mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ, ka yamaru di ko mɔɔw ka siratu atake, ko siratu sanfɛ o jamakulu, o nidungɔ kɛ jamakulu, o yɛrɛ sago kɛ jamakulu, minnu ka juguma cayara n'u ka ɲuman ye, Ala sɔnna taala k'an kisi a ma, k'olu ka yeelen yeelen de bɛ ma ayiwa silamɛ ka bato kɛ ayiwa bato kɛlen diɲɛ sosigi la yan, o de kɛmɛ yeelen ye komi kuran yeelen, komi tɔrɔsi, o de tugu b'i ɲɛfɛ siratu sanfɛ. Siratu ka misɛn ka tɛmɛ ɲɛsi kan, a da ka di ka tɛmɛ sɛrɛfɛ kan, wa bɛɛ bɛ tɛmɛ yen fɛ, maa tɛ tɛmɛ sira wɛrɛ fɛ. O waati de la, asilamu a y'a hakili to nin kuma ninnu na. Ala ka hakili ɲuman di an ma, Ala k'a faamu cogo ɲuman d'an n'an balima silamɛw ma. O waati de la, yɛrɛsagokɛla, surafɛn minɛna, jɛnɛyakɛla, dulɔ minna, maa tɔɲɔna, dabali jugukɛla, sejirala, Diɲɛ kanuba ko waati de la a ka yelen bɛ commencer ka dɔgɔya dɔɔni dɔɔni, a ka yelen bɛ commencer ka dɔgɔya dɔɔni dɔɔni, ka jira a la ko maa tɛ maa ka dɔnɔ sɔrɔ a yɔrɔ la, a ka gɛlɛ o ma, ko ka gɛlɛ o ma. Ni yelen daminɛna ka dɔgɔya fo a bɛ daminɛ ka tugu ka fa a kamana gan kojugu, a bɛ kulo ka mɔgɔw wele: unzuruna naqtabis min nurikum. Ee asilamaw, an balimaw, a y'an kɔnɔ, a ye sabali. Nin sira in de sira ye ko yelen bɛ tigɛ maa na yan. Ne ka yelen daminɛna ka dɔgɔya, n ka yelen b'a la ka tigɛ. A ye n kɔnɔ, n kɛ n ka mɔɲɔ tugu an ka a ka mɔɲɔ na. A ye sabali, an kun ye balimama ye, an kun ye tile kelen ye, an jɛra tile kelen na, an ye diinɛ ayiwa baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ, an jɛra ka sigi kɛ ɲɔgɔn fɛ dugu kelen na. O la ayiwa, a silamɛ ɲuman dɔn min y'a to Alahu subahana taala jate kama, min y'a dɔn ko ni dungɔ ka di, nka ale yɛrɛ minɛ diɲɛ ye waati kunkurunin ye, min ye Alahu taala ka yamaru k'a seko damajira la, min taamana dɔnni sidɔnbaw nɔfɛ, a ma taa yɛrɛkun na dɛ, ale b'a minɛ dɔnni sidɔnbaw de la k'a baara a seko damajira la. O ŋana dɔ bɛ ko i kan a ma ko irji'u wara'akum faltamisu nura, a ye se k'a kɔ ka taa diɲɛ sosigi la, dabali bɛ tigɛ yen de. Maa tɛ dɔnɔ kɛ maa ma yan, maa tɛ feere kɛ maa ma yan. A jigi tigɛlen kamana gannen, a ka nɔɔrɔ b'a bilasira. An kun ye sariti min di ɲɔgɔn ma, o ye yan ye, ne b'i bila yan, ne tɛ nɔɔrɔ ye ko ne bɛ se ka se ni maa ye alijinɛ kɔnɔ. I ye min kɛ diɲɛ na, i y'a si dɔn. Asalamaw, Ala k'a don nɔgɔya an ma, Ala ka hakili ɲuman di an ma. O ka nɔɔrɔ bɛ tigɛ ni a ye, o bɛ talo sira bɛ tunu o la, o bɛ bɔ ka bɛn jahanama kɔnɔ. Ala taala k'an kisi a ma. Nin de b'a jira an na ko silamɛw, an k'an labɛn, cartouche ka charger de ka taa alikiyama jɔ dɔ kɛnɛ kan. Alikiyama jɔ dɔ tɛ peut-être kɛyɔrɔ ye, alikiyama jɔ dɔ tɛ a ferekɛ yɔrɔ ye. O tuma an b'a ɲini alisilamɛw fɛ, nin kiti ninnu an ka kalan k'a sidɔn ayiwa cogo bɛɛ lajɛlen kan. An k'a dɔn k'a fɔ ni a ferekera, dɔnni sidɔnbaw dama de b'a ɲɛdɔn, kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔnnibaa minnu bɛ wele ko fuqaha'u. O ye ŋanaw de ye minnu ni tanbɔ segin u kan. N'a fɔra maa ma ko faqihu, o de ye maa min ye ayiwa sariya kitabu kalan k'a sidɔn, wa a ye kalan daminɛ a daminɛ yɔrɔ la, a ye arabukan kalan k'a sidɔn, kuranɛ naso kalan n'a fɛ k'a sidɔn, a ye hadisaw kalan k'a sidɔn, ulumul alati, fɛn minnu bɛ maa se kura ayiwa arabukan kɔrɔ dɔnni ma, a y'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'u sidɔn. Sisan kɔni a sera cɛw seyɔrɔ la, ni kuranɛ kumana a bɛ Ala ka muradu faamu, ni Alakira sallallahu alaihi wasallam kumana a bɛ Alakira ka muradu faamu. O de ye lahadaratigi ninnu ye. U yɛrɛw tɛ a minɛ u yɛrɛ la hali bi Ala ɲɛsiranɲɛ kama. Olu fana y'a dɔn ko Maliku bana Anasi ye gɛtɔrɔ ye, ɲɔgɔn dɔw ma kumandɛ a la. Olu fana b'a minɛ Imam Maliki de la. Maliku bana Anasi b'a minɛ sahabaw ka kalandenw na Alakira ka misiri kɔnɔ. Alakira sallallahu alaihi wasallam ka sahabaw ka kalandenw b'a minɛ Alakira ka sahabaw la. Sahabaw ye gafe dayɛlɛ ka kalan kɛ Alakira ba fɛ sallallahu alaihi wasallam, hali n'a sɔrɔla Ala ka kira tɛ sɛbɛnni ye, o bɛ kuma Ala ka gɛtɔrɔ b'a kɔrɔfɔ u ye. Anw ka diinɛ sigi bɛ nin minwali in de kan, anw ka diinɛ juru siri bɛ nin siri cogo in de la. An bɛ balo in de kan, an bɛ fatu in de kan. Minnu tɛ nin si dɔn, nin tarikul islami min ni a tunna mɔgɔw la, an b'a fɛ mɔgɔw de ka nin si dɔn. An bɛ balo nin kɔni fɔli la sa, an bɛ balo difa'u de la sa ka bɔ nin ma, insha Allahu ta'ala, ila an yatakhattafana al-mamatu, fo saya k'an ta kelen kelen. Ala subhanahu wa ta'ala k'an dɛmɛ, Ala k'an balo tiɲɛ kan, Ala subhanahu wa ta'ala k'an fatu tiɲɛ kan. Asalamu alasa Ture ko k'a tigilama ka lahalaya bɛɛ lajɛlen la, ko min bɛ faamu a la k'a fɔ ko jidi min y'a sɔrɔ ziyadatun mahadatu, jidi jɛlen don, ghayri multabisa bɛ nɔkasa ni nagasi ɲaamin de a la. O tuma a tigilama bɛ baada kɛ ayiwa hakika ɲɛma, n'a sɔrɔla ayiwa jɔko fila fɔlɔ in ni ɲinɛ y'a sɔrɔ, ayiwa ɲinɛ y'a sɔrɔ araka min na, n'a sɔrɔla o ye jɔko fila fɔlɔ ye. An bɛ Alahu taala deli, Ala k'a faamu cogo ɲuman nɔgɔya an n'an balima alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Ala ko k'a ka Alaya kama, Ala ko ka Alakira sallallahu alaihi wasallam bonya n'a barika kama. Asalamu, ne nin kiti ninnu ɲɛ misɛnyara maa min ma, ne nin kiti ninnu ko a bɛ giriya maa min kan, Ala taala kɔni ye dalilu jɔ a ka jɔnw ka kaba o banna. A to an ka hakili sɔgɔrɔ to an yɛrɛ la, an bɛ min faamu diinɛ na. Diinɛ kalan fɔlɔ-fɔlɔ, n'i ye diinɛ tarikhi lajɛ, kalan kun ka gɛlɛ fo k'a fɔ a ka gɛlɛ. Kalan kun fɔlɔ nana sahaba minnu bolo, waati kun kɛn ka labɔli kɛ, nka jahadi bɛ sen na, sɔrɔ kun kɛn ka labɔli kɛ. O gɛlɛya bɛɛ banna bi, alhamdulilahi rabbil alamin. Jahadi ko tɛ anw bolo bilen, a fanga t'an na. O cogo kelen fana don, sɔrɔ ye labɔli kɛ fo k'a fɔ a ye labɔli kɛ. Fantan si tɛ yen bilen, fantan dugu tɛ yen bilen, fantan jamana tɛ yen bilen. Nafolo bɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ. N'i y'i lama halala sira kan, i bɛ dɔɔnin sɔrɔ a la. Ni maa min y'a mɛn ko an ka sariya kitabuw la k'i b'a ye ko dɔnnibaaw tun bɛ kamana gan sɛbɛnni kɛ papiye de nɔfɛ, f'u bɛ wuli ka taa jamana ni jamana ka taa papiye ɲini, fo sahabaw tun bɛ kuranɛ de sɛbɛn kolokuru kan k'a jɔsi k'a jɛ ka kuranɛ sɛbɛn a kan. Bi alhamdulilahi rabbil alamin, a fɛn bɛɛ nɔgɔyara. Kuranɛ yɛrɛ ayiwa hijibu 60 donnen ayiwa nɛgɛ la, n'o da fɔra i ye, o kuma bɔ sara fɔra i ye, i b'i bolo da i da la. Sariya gafew bɛɛ lajɛlen b'o cogo kelen la. I bɛ t'i sigi karamɔgɔ kɔrɔ bi ko an karamɔgɔ, ne nana sariya kitabu ayiwa fan dɔ de ɲaami bɛ ma, n b'a fɛ i k'a ɲɛfɔ n ye. Karamɔgɔkɛ b'a jira i la ko anw mago bɛ mun na. Ka maa sɔrɔ, maa min mago bɛ Ala la, ka Ala ka diinɛ sidɔn. O tuma, i bisimila. I b'a fɔ ko karamɔgɔ, i bɛ hakɛ to, telefɔni fana bɛ n kunna, n bɛn'o bɔ k'o bila enregistrement na. I bɛ min fɔ n ye, n ka se k'o dakɛɲɛ fana ta. Karamɔgɔkɛ bɛ diɲɛ di fana ma o cogo kelen la. N'a ka di i ye, a daminɛ kitabu daminɛ na fo a laban yɔrɔ, ka taa se karamɔgɔ sɛgɛnni ma, i bɛ karamɔgɔ ka kumakan dakɛɲɛ ta o cogo kelen la. Nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, o tile de nana kɛ i bɛ cɛkɔrɔba san 60, san 80 ɲininka, a tɛ se ka Alifatiya kalan k'a jɛya. O tile kelen de nana kɛ i bɛ musokɔrɔba san 60, san 80 sɔrɔ, san 20 ni kɔ a bɛ seli la hali bi, o ka seli tacogo ma cɛ ɲɛ hali bi, o ka ayiwa Alifatiya ma cɛ ɲɛ. An bɛ fɛn jumɛn sɔrɔ ka fɔ jamakulu ye? Olu ta ye ban de ye. An b'a fɔ jamakulu ye, Ala taala ko k'anw ka min fɔ, anw y'o fɔ wa. An bɛ dan o ma sa, an bɛ ko tɔ to Ala taala yɛrɛ ma. N'an ni Ala taala ye ɲɔgɔn ye don min na, alikiyama jɔ don kɛnɛ kan, o baara cɛjugu kɛba, o farifaba, n mago tɛ Ala la, n t'a fɛ ka ayiwa Ala ɲini, n bɛ n ka diɲɛ labɔ kɛ diɲɛ jɔyɔrɔ ɲini de la, n bɛ n ka diɲɛ labɔ kɛ diɲɛ musaka ɲini de la. Sayalamu gadan manil kazabul ashir. Kiyama, a bɛna dɔn maa min ye ayiwa nkalontigi ye, a bɛna dɔn maa min ye maa tɔɔrɔma ye, a bɛna dɔn k'a y'a yɛrɛ kun janfa. Ala ka hakili ɲuman di an ma. Ala ko k'a ka Alaya kama. Barakallahu li wa lakum fil qur'an al azim wa fi hadith nabiyyihi al karim, innahu huwa as-sami'u al alim. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. محمد خير الورى من جاءنا مبشرا، شوقي للخير البشر الياسمي إليا المصطفى من مندور أطائر المنطار، يزداد شوقي كلما أيان دراكو بنيا ماما.